aw ni ce aw ni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagana lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tɛnɛ août kalo tile 25 sanba 2025 aw ka don kibaru ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carili ani ka aw hakilinaw di hakilina jɛyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafonibaw minnu bɛ wuli ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an ka Mali office central des stupéfiants ni OCS maaw ye ni ne cakɛda ye min ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn donni kɛlɛli ma an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na o maaw ka cɛsiri n'u ka baara kɛ kun ɲumanw kɛra sababu ye ni alamisa tɛmɛnen août kalo tile 21 sanba 2025 o ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération min yɛrɛ kɔni kun cɛra ni maa dɔ minɛni hali ni ɲɛnaminimafɛn caman tali ni ma kofɔlen ka sokɔnɔna la Pasanga ni samiya ni a kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na bɛ wagati min na fɔ ko bi an ka Mali protection civile maaw ka direction maaw bɛ communiqué bɔ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko ɲina samiya yɛrɛ kɔni na kan ka hakili to an yɛrɛ ma yɛrɛ kɔni ale ni san yɛrɛ kɔni bɛ ka na an bɛ se ka ko minnu kɛ walasa k'an yɛrɛ tanga san yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw ma an ka protection civile maaw b'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ communiqué in kɔnɔna na Joseph Kabila ni ale ye République démocratique du Congo ni o RDC ale kun ye président kɔrɔ yɛrɛ kɔni ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ni ma kofɔlen ka kiiritigɛ baara min yɛrɛ kɔni bɛ sen na RDC jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko don tɛmɛnenw na RDC parquet général o kɔni y'a laɲini kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka Joseph Kabila yɛrɛ kɔni kɔnɔnalen si kaso kɛli yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko Joseph Kabila yɛrɛ kɔni ko ale ye crime de guerre ale ni crime contre l'humanité kɛ ko wa min ye M23 rebelle maaw ye olu bɛ ka wale jugu minnu ta ni ka ɲɛsin RDC jamana yɛrɛ kɔni ma ko min ye Joseph Kabila ye k'ale bɛ ka o maa ninnu juguma don u ka o wale jugu ninnu na RDC jamana kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen août kalo tile 21 sanba 2025 Côte d'Ivoire ka kiriko minisiri maaw yɛrɛ kɔni communiqué kɛ u ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan communiqué min kɔnɔna na u bɛ kuma Laurent Gbagbo ni ale ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaakɔrɔ ni maa fɛnɛ kun don min kun bɛ fɛ ka candidat yɛrɛ kɔni kɛ Côte d'Ivoire kalata in yɛrɛ kɔni na Côte d'Ivoire kiriko maaw ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ ka kuma Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni gɛnni ko de la ne ka bɔ Côte d'Ivoire liste électorale yɛrɛ kɔni na États-Unis ale frappe min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Iran ka source nucléaire ba fila yɛrɛ kɔni ma o frappe yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Donald Trump ale kun y'a jira k'a fɔ ko États-Unis ka ni frappe yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Iran ka site nucléaire yɛrɛ kɔni na k'a ye site nucléaire in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛ Donald Trump ka o kuma yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye États-Unis ka service de renseignement ɲɛmaa ye olu kun ye communiqué yɛrɛ kɔni kɛ communiqué min kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ ko États-Unis kɔni ye frappe min kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ka site nucléaire in ma ko frappe yɛrɛ kɔni ma kɛ frappe jugumanba ye ka d'a kan k'a ye Iran yɛrɛ kɔni ka site nucléaire in baaraw yɛrɛ de kɔni sumaya san damadɔni kuntagala kɔnɔna na ko ɲɔtɛ yanni san damadɔni yɛrɛ kɔni cɛ ko min ye Iran ale bɛ se k'a ka nucléaire baara in yɛrɛ kɔni daminɛ États-Unis ka service de renseignement ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka nin rapport in carilen kɔfɛ an ye kunnafoniya sɔrɔ ko min ye Donald Trump ale kɔni ye service de renseignement ɲɛmaa yɛrɛ kɔni gɛn ka bɔ service de renseignement ɲɛmaaya la ni kunnafoniba nin de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen août kalo tile 21 sanba 2025 an ka Mali office central des stupéfiants ni o ye OCS maaw yɛrɛ kɔni olu ye opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera ka sebaya sɔrɔ renseignement kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni sababuya la OCS agent yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da maa kelen yɛrɛ kɔni kan o maa kelen kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ ko u sera ka ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni bɔ a kunna ko OCS maaw yɛrɛ kɔni u bolo da ni maa kofɔlen min yɛrɛ kɔni kan u taara ale minɛ f'a ka so Alahinɛ mara yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Nara région de kɔnɔna na OCS agent yɛrɛ kɔni kelen ni ka duni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛ n'u kelen ni k'a minɛ u ye wolomali min yɛrɛ kɔni kɛ maa kofɔlen ka sokɔnɔna na o wolomali in senfɛ OCS agent yɛrɛ kɔni taara bɔ kush ni ale ye ɲɛnaminimafɛn o sachet 33 kan ko OCS maaw sera ka u bolo da fɛnɛ tramadol ni ale fɛnɛ ta kojugu bɛ ɲɛnamini yɛrɛ kɔni bila mɔgɔ la u sera ka u bolo la tramadol comprimé 58 yɛrɛ de kɔni kan min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka feere ni maa kofɔlen fɛ OCS maaw ye u bolo da ni cɛ kofɔlen min yɛrɛ kɔni kan kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale kɔni bɛ garde à vue yɛrɛ kɔni na wa a kan ka di an ka autorité maa minnu yɛrɛ kɔni ma walasa olu ka se k'a ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ maa kofɔlen in di bɛ autorité maaw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sɛgɛsɛgɛli baara kɔni bɛ sen na an ka lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka dɔn n'a sɔrɔ ni maa kofɔlen ka ni ɲɛnaminimafɛn in ko yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni complice wɛrɛw b'a la ka fɛrɛlatigɛ ka o complice in minɛ ale n'a sɔrɔ a ka baara in yɛrɛ kɔni ye réseau ko de ka fɛrɛlatigɛ ni ka réseau in ci ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na
cogo min an ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi. Ni opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ɲɛnaminimafɛn feereli ni hatali kɛlɛli yɛrɛ de kɔnɔna an ka Mali jamana kɔnɔna ni o ye fɛn yɛrɛ kɔni min ye an ka Mali furakɛcɛ fanga autorité maaw ka jɔrɔna ko ye. O ko yɛrɛ de kɔni hukumu kɔnɔna na min ye OCS maaw ye olu cɛsirilen don sanga ani wagati ni ka fɛɛrɛ latigɛ ka ni ɲɛnaminimafɛn ninnu donni bali an ka Mali jamana kɔnɔna na. Min OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko nin t'a bannen yɛrɛ kɔni k'alisa olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ne ka an ka jamana sifinnakaw ale ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kisi ɲɛnaminimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma. Ka da kan ko ni fɛn kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni tɛ foyi kɛ u bɛ tiɲɛni yɛrɛ de kɔni don an ka jamana sifinnakaw ka siniɲɛsigi la. Ka sanga ni ɲina samiya ni a kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali jamana kɔnɔna na min ye an ka Mali protection civile ka direction maaw ye olu kɔni ye communiqué cari don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna communiqué min yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ko ni samiya bɔda yɛrɛ kɔnɔna kan ka hakili to an yɛrɛ la ko kɛwale dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen ni san bɛ ka na ni an ye olu yɛrɛ kɔni kɛ k'a ka ca la yɛrɛ kɔni an ni yɛrɛ kɔni bɛ se ka kisi jamana kɔnɔna na. Communiqué in kɔnɔna na an ka protection civile maaw yɛrɛ kɔni bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ko ni i kɔni sera so kɔnɔna walima baara yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ka sɔrɔ san yɛrɛ kɔni bɛ ka na ko n'i sera baara yɔrɔ la ka ban k'i ka to kɔnɔna yɛrɛ kɔnɔna i kana na bɔ min ye da fenêtre téléphone fo ka taa se kuramafɛnw yɛrɛ kɔni ma k'i ka olu bɛɛ lajɛlen majanya ka b'i yɛrɛ la. A bɛ ladilikan fɛnɛ yɛrɛ kɔni di ko ni san yɛrɛ kɔni ye nali yɛrɛ kɔni daminɛ an kana n'a fɔ bilen k'an bɛ bɔ ka taa fini dalen yɛrɛ kɔni ta juru la k'an b'o ladon so kɔnɔ. Protection civile maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni san yɛrɛ kɔni nana ni ka i to kɛnɛma yɛrɛ kɔni k'i dogo immeuble dɔ duguma i bɛ se k'i dogo fɛnɛ dingɛ dɔ kɔnɔ walima pont jukɔrɔla yɛrɛ kɔni na ko ni yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen i bɛ se k'i dogo ni yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko nka i ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye yiri ye i k'i majanya ka b'o la ni san yɛrɛ kɔnɔna na. Togoya si la i kana na gɛrɛ yiri yɛrɛ kɔnɔna na. Ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ni san nana k'i to kɛnɛjala yɛrɛ kɔni kan k'i jija ko minan yɛrɛ kɔni kana na kɛ i bolo yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la minan nɛgɛma ninnu yɛrɛ kɔni ko wa i k'i jija o nɛgɛmafɛn ninnu yɛrɛ kɔni kana na kɛ fɛn ye min bɛ i kunkolo sanfɛla la ko wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la parapluie ninnu yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu sanfɛla la nɛgɛ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ka da kan ko ni fɛn kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni bɛ courant wuli ko yɛrɛ de kɔni na a laɲininen don i fɛ nɛgɛmafɛnw i k'i majanya ka b'o la ni parapluie yɛrɛ kɔni bɛ i bolo k'o sanfɛla ni kɔni ye nɛgɛ i k'i jija i kana na parapluie yɛrɛ kɔni bɔ ɲɔgɔn na togoya si la. Ko ni san nana k'i to ji kɔnɔna na walima k'i to kurun kɔnɔna na k'a laɲininen don i fɛ i k'i teliya yɛrɛ kɔni ni ka bɔ ji kɔnɔna na ka taa badawulu in na ko n'i bɛ kurun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni sanfɛla tɛ i ka kurun yɛrɛ kɔnɔna na k'a laɲininen don i fɛ i k'i sonsori k'i kunkolo yɛrɛ kɔni biri ko ni san nana yɛrɛ kɔni k'i to mɔbili kɔnɔna na k'a laɲininen don i fɛ i ka to mɔbili kɔnɔna yɛrɛ kɔnɔna nka i k'i majanya yiri yɛrɛ kɔnɔna i ni mɔbili kana na kɛ yiri dugumana la togoya si la. Protection civile maaw ka communiqué kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko u ye kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ka bɔ Mali météo maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko kunnafoniya in kɔni y'a yira k'a fɔ ko sanba yɛrɛ kɔnɔna na Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ko bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni ka jisigiyɔrɔw yɛrɛ kɔni fa kosɛbɛ ko yɛrɛ de kɔnɔna fleuve Niger fleuve Sénégal ko k'a fɔ k'i bɛ taa nɔɔni yɛrɛ kɔni kɛ o kɔnɔna na k'o bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ ka d'a kan a bɛ kɛ danger ba yɛrɛ de kɔni ye maaw bolo o yɛrɛ de kɔnɔna laɲininen don denbayatigiw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ko k'u denw yɛrɛ kɔni bali ka gɛrɛ ji kɛrɛfɛlaw la ka d'a kan ko sanba min yɛrɛ kɔni bɛna na o nana kɛ sababu ye ni ka ji yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ fo baw yɛrɛ kɔni bɛ fa o de la laɲininen don somɔgɔw fɛ u k'u denw yɛrɛ kɔni bali ka gɛrɛ bada fanfɛlaw la. Ni ladilikan ninnu fɛnɛ kɔfɛ protection civile maaw bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka hakili to an yɛrɛ la an k'an ka jateminɛw yɛrɛ kɔni caya jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. O kɔfɛ na protection civile maaw bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana bolimafɛntigiw yɛrɛ kɔni ma minnu bɛ kɛ siraba yɛrɛ kɔni sanfɛ k'a laɲininen don u fɛ u ka boli sira nin yɛrɛ kɔni kan i n'a fɔ sariya b'a fɔ cogo min u ka sira sariyaw bato ko ni bolimafɛntigi minnu yɛrɛ kɔnɔna na pɔn yɛrɛ kɔni tigɛ a laɲininen don u fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la u ka jateminɛw yɛrɛ kɔni caya u ka sira sariyaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bato bolimafɛn sen fila ni bolimafɛn sen sabatigiw yɛrɛ kɔni a laɲininen don u fɛ ko ni san yɛrɛ kɔni bɛ ka na u ka siraba sariyaw yɛrɛ kɔni bato ko wa laɲininen don u fɛ yɛrɛ kɔni ni san bɛ ka na kojugu yɛrɛ kɔni u k'u tanga bɔli yɛrɛ kɔni ma ko min ye senamatigiw ye k'a laɲininen don olu yɛrɛ kɔni fɛ u ka tɛmɛ senamatigiw tɛmɛsira yɛrɛ kɔni na ni o ye yɔrɔ ye gitɔrɔn yɛrɛ kɔni na jɛman bɛ yɔrɔ min na ko nka ɲɔni u ka tɛmɛ senamatigiw tɛmɛsira yɛrɛ kɔni la a laɲininen don u fɛ u k'a lajɛ n'a sɔrɔ u bɛ se ka tɛmɛ ni yɔrɔ kofɔlen na protection civile maaw yɛrɛ kɔni ka ladilikanw de ye nin o y'a yira k'a fɔ ko ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɔnna ni ladilikan ninnu ma ka o labato yɛrɛ kɔni ko min ye ɲinan samiya kɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni k'an bɛ camanba yɛrɛ de kɔni bɔ a tɔɔrɔ la ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma
yɔrɔ yɛrɛ kɔni na DMS-TV ma anw fana bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni an k'an ka lakana yɛrɛ kɔni sabati o lakana sabatili baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka kan an k'an ka autorités yɛrɛ kɔni ka ladilikanw yɛrɛ kɔni lamɛn nin wagati in na. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa République démocratique du Congo jamana kɔnɔna na. Juma tɛmɛnen août kalo tile 22 san 2025 o yɛrɛ kɔni kun ye Joseph Kabila ni ale ye République démocratique du Congo maaw ka jamana ɲɛmaa kɔnɔ an bɛ wagati min na fɔ ko bi policier ko bɛ ma ko fɔlen kun ka RDC jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na RDC parquet général maaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ko ka Joseph Kabila yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni peine de mort yɛrɛ de kɔnɔna ni o de ye ko ka maa ko fɔlen yɛrɛ kɔni faga ka d'a kan ko Joseph Kabila ale ye crime de guerre crime contre l'humanité janfa ale ni ko camanw yɛrɛ kɔni kɛ RDC jamana kɔnɔna na ko min ye M23 rebelle maaw ka walijugu tali ye ni ka ɲɛsin RDC jamana kɔnɔdenw ma ko Joseph Kabila yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka olu juguman don u ka o walijugu in na an bɛ wagati min na fɔ ko bi Joseph Kabila yɛrɛ kɔni bɛ ka juger RDC jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ a yɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ a bɛ ka juger ka d'a kan ko M23 rebelle maaw ni nin ye jɛkulu ye min yɛrɛ kɔni juguman donnen don Rwanda maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko min ye Joseph Kabila ye k'a kɔni ye nin maa ninnu ka complice ye Joseph Kabila bɛ ka kɔnɔna ka d'a kan k'a ye crime de guerre crime contre l'humanité ale ni janfa yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ RDC jamana kɔnɔna na Général Lucien Irénée ni ale de ye RDC yɛrɛ kɔni ka ministère public ka représentant ye policier kɛ yɔrɔ in na ale ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin RDC ka tribunal militaire juge yɛrɛ kɔni ma k'u ka Joseph Kabila yɛrɛ kɔni condamné peine de mort de la ni o ye ko k'a faga ka d'a kan ko Joseph Kabila ale ye crime de guerre crime contre l'humanité ale ni k'a kɛmɛ ni k'i ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin M23 rebelle maaw ma ni nin ye jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ ka walejugu kɛ RDC jamana kɔnɔna na ministère public ka représentant yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko jugew ka Joseph Kabila condamné 115 kaso kɛli la ka d'a kan k'a ye complot fɛnɛ kɛ RDC kama RDC jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Joseph Kabila yɛrɛ kɔni kabini juillet kalo tɛmɛnen laban yɛrɛ kɔni na san 2025 ni maa kofɔlen ka policier yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ RDC haute cour militaire yɛrɛ kɔni na yɔrɔ min na a kɔni bɛ ka juger ka d'a kan k'a ye crime de guerre crime contre l'humanité yɛrɛ kɔni kɛ wa Joseph Kabila ale ka policier ko yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni maa kofɔlen kɔni tɛ yen nɔ hakilila jiginna République démocratique du Congo SCA fanfɛla yɛrɛ kɔni na ni nin yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni na dugu jukɔrɔ fɛn nafama caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ yɔrɔ yɛrɛ kɔni na kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ a bɛ san 30 yɛrɛ kɔni bonya kɔnɔ nka kalo laban yɛrɛ de kɔni na kɛlɛ in juguyara nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na fo nana kɛ sababu ye ni M23 rebelle maaw ni olu sera ka Goma ni Bukavu yɛrɛ kɔni yɔrɔ minɛ u ka jɔ kɔnɔna na ministère public ka représentant yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la policier kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko walejugu minnu yɛrɛ kɔni kɛra M23 rebelle maaw yɛrɛ kɔni fɛ RDC SCA fanfɛla la ko walejugu ninnu kɛra sababu ye ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don République démocratique du Congo jamana kunna ko wale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye ni Joseph Kabila ale fɛnɛ ye i jɔda yɛrɛ kɔni sɔrɔ o walejugu ninnu na min kun bɛ ka kɛ RDC jamana kɔnɔna na Lucien Irénée yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Joseph Kabila ko jɛɲɔgɔnya bɛ ka tɛmɛ ani Rwanda maaw fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛla la ko ani Rwanda maaw yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka fɛɛrɛ latigɛ k'a fɔ k'u bɛ coup d'état yɛrɛ kɔni kɛ Félix Tshisekedi ka fanga yɛrɛ kɔni na ni ale de ye RDC jamana ɲɛmaa bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ko yɛrɛ de kɔni na ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko kɛlɛ in ye tiɲɛni min don RDC jamana yɛrɛ kɔni kunna ko yɛrɛ de kɔni na a ka kan min ye Joseph Kabila n'a bɛ ka fɔ ko ale ye crime de guerre crime contre l'humanité ani M23 rebelle maaw yɛrɛ kɔni ye complice ye k'a ka kan yɛrɛ kɔni juge yɛrɛ kɔni ka nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni condamné fagali yɛrɛ kɔni na o condamné ni fagali yɛrɛ kɔni na o bɛ ka kɛ ka d'a kan ko Joseph Kabila ale ye crime de guerre ale ni crime contre l'humanité yɛrɛ kɔni kɛ k'a ye jɛɲɔgɔnya fɛnɛ tɛmɛ ani M23 rebelle maaw ni ɲɔgɔn cɛ la ko min ye complot ko yɛrɛ kɔni k'u b'a laɲini jugew fɛ u ka Joseph Kabila yɛrɛ kɔni condamné san 15 kaso kɛli de la hakilila jiginna min ye peine de mort ko ye RDC jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na san 2003 wagati yɛrɛ kɔni peine de mort ale yɛrɛ kɔni kun tɛ labaara ni jamana kofɔlen kɔnɔna na peine de mort yɛrɛ kɔni kɔrɔ de ye ko maa min yɛrɛ kɔni condamné la a kan ka minɛ ne ka a faga yɛrɛ de kɔni nka kabini san 2003 wagati RDC maaw tɛ ka nin sariya kofɔlen yɛrɛ kɔni labaara nka san 2024 wagati yɛrɛ kɔni RDC autorité maaw ye fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni ka o fɛn yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ yen o ko yɛrɛ de kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni peine de mort yɛrɛ kɔni dira maa min ma RDC jamana kɔnɔna na i kan ka faga yɛrɛ de kɔni nka kabini nin décision yɛrɛ kɔni taara ko ni peine de mort dir'i ma k'i bɛ faga yɛrɛ kɔni kabini o wagati fo ka na se wagati min na i n'a fɔ ko bi peine de mort ma di maa si ma fɔlɔ RDC jamana kɔnɔna na wa maa si yɛrɛ kɔni ma faga a ko ɲɛ kan fɔlɔ
alamisa tɛmɛnen août kalo tile 21 san 2025 Côte d'Ivoire kiriko maaw yɛrɛ kɔni communiqué bila u ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ kuma Laurent Gbagbo ni ale ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa kɔrɔ u bɛ kuma ni maa kofɔlen gɛnni ko kun yɛrɛ kɔni kan ne ka bɔ Côte d'Ivoire kalata lycéew la communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Côte d'Ivoire kiriko ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko Laurent Gbagbo ko kabini san 2019 wagati ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔnanen don ko wa a tɔgɔ yɛrɛ kɔni gɛnna ne ka bɔ Côte d'Ivoire liste électorale la san 2020 wagati k'olu y'a ye k'a fɔ ko Laurent Gbagbo kelen yɛrɛ kɔni san 2025 ale kɔni y'a essayé ni ka a gɛnni ka bɔ Côte d'Ivoire liste électorale yɛrɛ kɔni na ka o décision wuli ka bɔ yen nɔ ko o ko yɛrɛ kɔni na a tɛmɛna o ni maaw de fɛ k'a bɛ ka nin bɛɛ yɛrɛ kɔni kɛ walasa san 2025 kalata min yɛrɛ kɔni na kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ka se ka kɛ candidat ye o kalata baara ninnu na k'ali n'a sɔrɔ Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni taara ni laɲini yɛrɛ kɔni kɛ o ni maaw yɛrɛ kɔni fɛ min ye adamaden hakɛ lafasali maaw yɛrɛ kɔni olu b'a ni ka sɔn Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni ka laɲini ma o ye a ka laɲini yɛrɛ kɔni rejeté ni o tilala ka cɛntiga k'a fɔ tuguni ko min ye Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni hakɛ minnu bɛ ale yɛrɛ kɔni fɛ politique ko ale ni jamana kɔnɔden ko ta fanfɛla la ko a tɛ se ka o hakɛ ninnu si sɔrɔ ko o décision yɛrɛ de kɔni fɛnɛ bɛ kɛ sababu ni Laurent Gbagbo ale tɛ se ka kɛ candidat yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire kalata nata in na ko san 2019 octobre kalo tile 29 min ye Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni ale condamné na Abidjan tribunal de grande instance maaw yɛrɛ kɔni fɛ ka d'a kan ko Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni ale ye dankari tilennenya yɛrɛ kɔni na Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin décision min yɛrɛ kɔni taara Abidjan tribunal de grande instance maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko décision in falen cogo foyi tɛ a la bilen ko décision kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye ni Côte d'Ivoire kalata ko sariya yɛrɛ kɔni na min ye Laurent Gbagbo ale tɛ se ka garisɛgɛ bilen a ka jamana kɔnɔden hakɛ ko la ko wa hali san 2020 août kalo tile 4 yɛrɛ kɔni na a kun ye laɲini yɛrɛ kɔni kɛ ko ka o décision in wuli ka bɔ yen nɔ nka a kun taara ni o ko in ye kiiribulon min maaw yɛrɛ kɔni fɛ olu y'a yira k'a fɔ ko décision yɛrɛ kɔni tilennen don k'a tɛ se ka wuli ka bɔ yen cogoya si la ko kabini o yɛrɛ kɔni kɛra min ye Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni ale kun limaniyara a kun sɔnna ni ka sɔn décision in yɛrɛ kɔni ma ko wa kabini o wagati yɛrɛ kɔni min ye Laurent Gbagbo ye ale ma laɲini kɛ bilen yɛrɛ kɔni k'a bɛ décision in wuli ka bɔ yen ko nka olu bɛ k'a jateminɛ an bɛ wagati laban min na i n'a fɔ ko bi ko politique ŋaniya min yɛrɛ kɔni bɛ Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o nana bila tuguni ni k'a fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ka ɲagami yɛrɛ kɔni don Côte d'Ivoire kalata basigilen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa o ko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye requête yɛrɛ kɔni bila Nations Unies maaw ka comité des droits de l'homme maaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la juillet kalo tile 21 tɛmɛnen san 2025 ko Laurent Gbagbo ka o requête in kɔnɔna na a ye min yɛrɛ kɔni bila o ni maaw ka hadamaden hakɛ lafasali maaw yɛrɛ kɔni ka kiiribulon yɔrɔ la ko requête in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye laɲini kɛ ko condamnation min yɛrɛ kɔni taara ale Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni ka san 2019 octobre kalo tile 29 k'a b'a laɲini o ni maaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka mesure dɔw yɛrɛ kɔni ta min bɛ se ka o condamnation yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ yen ko min ye Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni n'a wagati yɛrɛ kɔni sera ale ye jateminɛ min kɛ ko in na ale bɛ olu lase ko wa Laurent Gbagbo filɛ ni ka taa ni requête min yɛrɛ kɔni bila o ni maaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la o requête in yɛrɛ kɔni tɛ requête ɲuman ye ko kuni ju yɛrɛ kɔni tɛ requête in fɛnɛ na kala ka dalilu foyi yɛrɛ kɔni tɛ a bolo min bɛ se ka ɲɛfɔ yɛrɛ kɔni ko min y'a to a taara ni requête in bila yen ko y'a ye k'a fɔ ko Laurent Gbagbo ka requête in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye laɲini yɛrɛ kɔni kɛ ko ɲani requête in yɛrɛ kɔni jaabi ka bɔ k'a b'a laɲini o ni maaw yɛrɛ kɔni fɛ mesure dɔw ta bɛ ale Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni kan ko ka o mesure ninnu yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ yen ɲani kiiri yɛrɛ kɔni bɛ tigɛ ko kura ye ko a ye o mesure laɲini minnu yɛrɛ kɔni kɛ o ni maaw yɛrɛ kɔni fɛ olu de ye ko condamnation min yɛrɛ kɔni taara ni ka ɲɛsin a ma yɛrɛ kɔni ko k'o condamnation yɛrɛ kɔni kow yɛrɛ kɔni jɔ fɔlɔ ɲani baara in bɛ ban min ye Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni tɔgɔ gɛnni ye ni ka bɔ Côte d'Ivoire kalata liste de candidature yɛrɛ kɔni na ko ka o décision in wuli ka bɔ yen ko o ni maaw yɛrɛ kɔni k'a garanti k'a fɔ ko yamaruya bɛ ale Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni bolo ni san 2025 kalata min na kɛ ka voter o la wa ka kɛ candidat ye o la fɛnɛ fo ka taa fɔ ni décision kura yɛrɛ kɔni taara a ko ɲɛ kan ko araba tɛmɛnen août kalo tile 20 san 2025 o ni maaw yɛrɛ kɔni ka hadamaden hakɛ lafasali comité maaw yɛrɛ kɔni Laurent Gbagbo ka dossier in yɛrɛ kɔni jateminɛ o jateminɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na hadamaden hakɛ lafasali man y'a yira k'a fɔ k'u tɛ sɔn Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni ka ni laɲini yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan k'a taara requête min yɛrɛ kɔni bila olu ka yɔrɔ la o t'a yira cogoya si la yɛrɛ kɔni k'a fɔ ko Laurent Gbagbo ale ka jamana kɔnɔden hakɛw yɛrɛ kɔni k'u bɛ ka violer ko wa ko in yɛrɛ kɔni tɛ se ka kɛ sababu ye n'olu hadamaden hakɛ lafasali maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ mesure dɔ yɛrɛ kɔni ta mesure min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka Laurent Gbagbo ka condamnation yɛrɛ kɔni wuli wagati kuntagala dɔ kɔnɔna na Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko san wɛrɛ condamnation yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ k'i b'a fɔ tuguni k'i bɛ taa o décision yɛrɛ kɔni sɔsɔ ko o ko in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka olu dabaliya yɛrɛ kɔni ban
ko wa ay o jagala mi soro ne ka ta o ko yere kon ke ko yo ulu jabaliya ba ko sebe ko wa ulu ya jatimne ka fo yere kon ko luran bagu hale ko me fe ga aramadi aka yere kon ta ko ka kelege bere yere kon ko nga ulu ya ye ka fo ko o ko yere kon ma se ga nye soro abulu ko divar ka kili ko ma yere kon ka kuma kon ndo ka communiquer kon na hube aklina jigere kon ke ko Côte d'Ivoire ale laydu fan fere kon ta hani jema ni nyoga ci la kon na kay o laydu bela jinere kon ratifié kalbe o laydu bela jine bo asira fe ko wa ale kon bisu makasile no ga fo ko jien kon na kon sharia blum ni kon be munu be mo ko black lene kon na ka bisu makasile no ka fo ko ma do ba fo kibe o ko nyere kon ta ko ke iga keleke bere yere kon ni Côte d'Ivoire kiriko ma yere kon kan ni communiquer yere kon na ko kile ne bi o yere kon mi fam o de ko mi lura bagbo yere kon hal na le fere bela jine kon la tige mi atoko yere kon ni ko te do Côte d'Ivoire kala ta candidat o galisi yere kon na Juma tamene utkalo kile moa ani fla samba fla ani moa anduru shufela yere kon fe États-Unis ka susu do kon ya ira ka fo komi États-Unis ka service de renseignement nyema yere kon komi Donald Trump ka ni ma ko fole yere kon wuli ka bo ajoro la Lieutenant Général Jeffrey Cruz yere kon ni ale de États-Unis yere kon ka service de renseignement nyema yere kon wakati temenu yere kon na keren ya la wakati mi États-Unis ale kon farabu kene kan shi Iran ka site nucléaire yere kon ma ni ma ko fole yere kon bora ka ira ka fo yere kon komi États-Unis ka farabu ni mi jarani kan shi Iran ka site nucléaire yere kon ma kama dankari Iran ka nucléaire bara yere kon na kay Iran yere kon ka nucléaire bara yere kon la sumaya sa dama don ko tagala yere de kon na ko ngani o wakati yere kon da farami ila lebse ka continuer aka nucléaire bara yere kon fe ni États-Unis ka service de renseignement nyama ale ni kuma yere kon fo ka soro mi Donald Trump ko ya ira ka fo ko États-Unis farabu mgani kan shi Iran ka site nucléaire ma kay cheni do Iran ka site nucléaire bela jinena États-Unis ka service de renseignement nyama yere kon kan ya rapport ni ko fe mi Donald Trump kale yere kon ya décider ni ka service de renseignement nyama ale ni o responsable flaka ulu bela jini wuli ka bo ujo ro yere kon na États-Unis jamana kon na Lieutenant Général Jeffrey Cruz yere kon ale be États-Unis yere kon ka service de renseignement nyama la kabini samba fla ani mo annan damne wakati wa awuli ni ka bo haka service de renseignement nyema joro yere kon na o be ke wakati do la ya soro ni ma ko fole ku la seli yere kon ke ko États-Unis farabu ngani kan shi Iran ka site nucléaire yere kon ma kama cheni ba yere kon do Iran ka site nucléaire la kada ka ko sanda mandoni ni na yere kon ko fe mi ila lepse ka continuer la ka nucléaire barawi service de renseignement nyema yere du yere kon kan rapport ni Donald Trump ka la selu yere kon tikile kada ka Donald Trump yere kon ka ko fola ko États-Unis ka farabu ni cheni yere kon do Iran ka site nucléaire bela jine yere kon na ka te se ka nucléaire la barage bli juma temene de utkalo kle mo ani fla samba fla ani mo anduru États-Unis ka o responsable de ira ka fo ko Lieutenant Général Jeffrey Cruz yere kon ka lieutenant na service de renseignement nyema ya bara yere kon ke bli États-Unis jamana kon na komi kon ya to Donald Trump hale aka service de renseignement nyema yere kon bli ka bui Donald Trump yere kon ma nyefoli ke o konye yere kon ka ngama jama be ka bisiga ka fo kai ni ke kada ka ko service de renseignement nyema yere kon ya rapport mi chari ko o maja Donald Trump yedi an kon be wakati ne na fa ko bi mi États-Unis autorité ma yi huma bo yere kon ne ka kuma ni konye yere kon ka o ma kun yere kon kere ne fo mi ya to service de renseignement nyema ale yere kon billa ne ka bo aka service de renseignement nyema joro yere kon na ko mi yere kon États-Unis ma yi hulu kon ma bon ne ka ira ka fo ko service de renseignement nyema yere kon te a joro yere kon na ayni kuna funa yin soro États-Unis sursu do yere kon yor la mi ya ira ka fo ko decision yere kon tara don temina nene be dasigi anga video kibaru la ama kan bagana la me bago bele jile fo maliko na ani maliko ka ambe wakilina jigi ko be se ga demeni kuna funa ni kan na cherli ani ko wakilina odi akilina jorola wale ko fe amba fo na ko ka be anyona werema